Joliba jabarani filɛbɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan ani fɛn fɛn sɔgɔlen b'a la an ka fiɲɛ suru sira fɛ nin waati in na an ka foli b'aw ye ani fɛn fɛn bɛ ka an lajɛ nin waati in na bɔlɔlɔ sira fɛ an ka foli b'aw ye ko kura ka jira la k'a fɔ nin y'aw ka jɛmukan waati selen jɛmukan bɛ sigi aw ye mardi o mardi a balimakɛ Musa Tɛnbine fɛ walasa an ka se ka masala jamana kunkanko kan o siratigɛ kɔnɔ an ka wele sira bi an ka sifinnaka ma min ka wulikajɔ ka bon surtout jamana in yɛrɛ kunkanko la ani jamana in yɛrɛ ka kibaruya ka o cari walasa jamanadenw ka se ka faamuyali sɔrɔ a ka wulikajɔ ka bon o la a bɛ jɛkulu dɔ kunna a bɛ fɔ a ma faso ani danbe a b'o kunna ani kɔsa in na yɛrɛ laïcité kɔnɔ o ye wulikajɔ min kɛ walasa faamuyali ka se ka sɔrɔ o la wa kunnafonidila fana don donc hali n'an ma tɔgɔ fɔ caman b'a fɔ journaliste du peuple min ye Abdou Ɲange ani ale de bɛna jɛ nin waati in na ka masala bɛna boli min kan c'est vrai ko b'an kun kan nka ko dɔ fana bɛ ka bɔ jamana kɔnɔ a ka kan maa k'u ladon walasa faamuyali o ka se ka sɔrɔ o la donc o siratigɛ de kɔnɔ an ye wele s'a ma walasa an n'ale ka se ka masala ka analyse kɛ kow kan Abdou Ɲange émission. N b'a ni so Tɛnbine. An y'i wele i nana wele kan jaabi o diyara n ye kosɛbɛ dakuruɲɛ fɔlɔ jumɛn de b'i bolo ka ɲɛsin filɛbaw ani lamɛnbaw ma nin waati in na. N b'i yɛrɛ fo n bɛ Joliba baarakɛla bɛɛ fo an filɛbaga ni an lamɛnbagaw an b'u bɛɛ fo an weleli la ka garisɛgɛ di an ma pour que an bɛ se k'an da don jamana ko ani diɲɛ kibaruyaw la cogo min an bɛ min fɔ mɔgɔw ka jate i n'a fɔ tiɲɛ wɛrɛw kɛrɛfɛ n'i ka faamuya kɛra min ye i b'o ta n'i ka faamuya ma kɛ min ye i b'o bila o ye anw ka faamu taabolo de ye parce que anw bolo tiɲɛ tɛ mɔgɔ ta ye tiɲɛ bɛ cɛmancɛ de la donc pour que tiɲɛ ka sɔrɔ fo bɛɛ ka effort kɛ ka na cɛmancɛ la ka se k'i ta bila ka avancer ka mɔgɔ wɛrɛ ta lajɛ anw formelen bɛ o cogo la. D'accord cɛ yɛrɛ fana bɛ luku kura la nin waati in na bongosi ninnu bilalen bɛ i fana bɛ fɛ ka fara maa min kan wa mɔgɔ t'a dɔn dɛ i bɛ ɲini ka kɛ an ka lamini ɲɔgɔnna ye. Non nin ye i b'a fɔ cogo di ni bongosi ko ye min ye komi aw dɔgɔnɔw t'o ɲɛdɔn kosɛbɛ sinon ni sirifomuso b'i bolo n'ale ko i k'a bila niveau min na i b'a bila o niveau. Ok d'accord serifu dɔ kɔni bɛ an bolo yan mais ale tɛ bongosi bila dɛ ale t'a dɔn n'ale ka serifuya bɛ cogo min donc nin waati in na an tɛna ko bila dagirinda la donc nin waati in na an bɔra k'a fɔ ko bɛ yen c'est vrai jamana in na actualité bɛ an yɛrɛ kun kan k'an ma daminɛ ni nin waati in na Palestine ni Israël ka ko minnu bɛ sen na nin waati in na a bɛ ɲa nin ko minnu escalade bɛ ka kɛ an bɛ se ka mun faamu sabula an y'a ye nin san tɛmɛnen fana nin ɲɔgɔnna kɛra an y'a ye diɲɛmɔgɔ surtout min ye silamɛ min an bɛ se ka fɔ minnu dugu minnu bɛ jate i n'a fɔ silamɛw ka ca yɔrɔ olu bɔra ka manifester k'u ka soutien k'u apporter nka zen na escalade nana kɛ fo fagali ni fɛnw bɔra an bɛ se ka mun faamu ni situation min bɛ kura min bɛ ka créer nin waati in na ka kɛɲɛ ni diɲɛmɔgɔw yɛrɛ ka position ye nin ko in na. D'abord nin sujet in fanga ka bon kosɛbɛ n'o ye Palestine ni Israël cɛ ye mais min bɛ sen na bi o tɛ Palestine ni Israël cɛ kɛlɛ ye min bɛ sen na bi o ye Israël ani Hamas de ni ɲɔgɔn cɛ kɛlɛ ye Hamas ye mun ye Hamas ye marifatigi jɛkulu dɔ de ye min jatelen bɛ diɲɛ bolo i b'a fɔ terroriste tɔn a bɛ n'a fɔ Kidal rebelle CEMA Mali yɔrɔ dɔ b'olu bolo o kɛn bɛ k'u sigi ye Kidal olu ka to ka taa don Algérie territoire kɔnɔ ka taa Algérie jamanadenw fa donc Algérie fanga Tajuru Sara bolo ma a fana bɛ na ka na Kidal kɔnɔ ka bombardement kɛ k'a ɲini k'a bɛ ninnu faga donc tiɲɛni bɛ kɛ c'est exactement comme ça parce que depuis 2007 ni marifatigikulu in Hamas ye Palestine dugu yɔrɔ dɔ minɛ k'i sigi n'o ye Gaza ye donc à partir de là u bɛ bombe fili ka don Israël u bɛ Israël jamanadenw faga zen ta de juguyara ka tɛmɛ a bɛɛ kan donc Israël fana bɛ na Tajuru Sara la parce que mɔgɔ minnu don u ɲagaminen don population ni cɛ la donc Israël mɔgɔ kelen fagali kama Israël kariyalen bɛ ka mɔgɔ 1000 faga bande de Gaza o kɔnɔna la donc population a kɛra Israël population ye o a kɛra Palestine population ye o ou bien Gaza population ye o nin fila bɛɛ tɔɲɔnen bɛ ni Hamas ni Israël fanga olu de fɛ kɛlɛ min Ala ko kɛlɛ tɛ diinɛ ko kɛlɛ tɛ
dugukolo ko kɛlɛ ani politiki kɛlɛ o de bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ. Maintenant a bɛ n'a fɔ Liban fana kulu min ni Israël bɛ kɛlɛ Israël ka côté in fan fɛ n'o ye Hezbollah ye o fana b'o cogo de la Liban fanga tɛ Hezbollah ye Liban armée tɛ Hezbollah ye marifatigi kulu de Hezbollah ye min sigilen bɛ jamana région dɔ la mais u ka représentant bɛ gouvernement na u ka représentant bɛ parlement kɔnɔ a bɛ n'a fɔ Kidal CEMA bɛ cogo min u ka représentant bɛ gouvernement na u bɛ parlement fana kɔnɔ c'est exactement comme ça donc a tɛ i n'a fɔ Israël ni Palestine de bɛ kɛlɛ la mais marifatigi kulu dɔ de ye Palestine dugu dɔ minɛ n'o ye Hamas ye olu de ni Israël bɛ ɲɔgɔn na o Hamas ni Palestine yɛrɛ État ni ɲɔgɔn cɛ fadenya jugu de bɛ yen a bɛ n'a fɔ Fatah ni Hamas ka kɛlɛ o ye Palestiniens yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ kɛlɛ de ye fanga bɛ minnu bolo ani nin groupe armé région dɔ kɔnɔ ni o ye Gaza ye mais mɔgɔw tɛ min dɔn Hamasi Israël de y'a créé a daminɛ k'a nafolo bɔ mais bi a yɛlɛmana c'était pour que ka Palestiniens ka kɛlɛ jasi donc n'i y'u yɛrɛ dama kun kari ɲɔgɔn na parce que Israël de ye jamana ye min a n'a jogow dɔrɔn de bɛ dancɛ bɔ quoi Syrie ninnu ni fɛnkɛ ninnu bɛɛ Égypte Israël kolilen bɛ ni jamanaw ye minnu t'a fɛ minnu ŋaniya ye ka Israël minɛ parce que u bolo silamɛw ka territoire de don donc Israël nana jate minɛ ale ka lakana gulonnen tɛ bilen a ka force militaire la a ka armée fanga la ale ka lakana gulonnen bɛ arabu jamanaw ka bɛnbaliya de la voilà pourquoi arabu jamana fɛn o bi ka Israël lamini tasuma de b'a bɛɛ kɔnɔ u yɛrɛ dama bɛ ɲɔgɔn na ɲɔgɔn faga ni fadenya jugu coup d'état ni rébellion ni terrorisme etc nin bɛɛ ye pour que ka Israël de protéger donc au lieu que aw ka concentrer Israël kan aw yɛrɛ damaw bɛ ɲɔgɔn ta tiɲɛ na donc Israël ka stratégie de y'o ye u ye Palestiniens kun kari ɲɔgɔn na ka Hamasi créer pour que ka Israël ka Palestiniens ka kɛlɛ jasi u bolo donc o Hamasi à un moment yɛlɛmana Qatar ka financement sira fɛ même au Qatar yɛrɛ n'i taara munumunu kosɛbɛ i bɛ taa sɔrɔ américains de bɛ yen o de ye Israël kelen de mais bi Hamas ka surun kosɛbɛ Iran de la ka tɛmɛ yɔrɔ wɛrɛw kan bon n'i dun ye Hamas mɔgɔ ninnu lajɛ u bɛ diinɛ faamu min kan o ni Iran bɛ diinɛ faamu min kan ɲɔgɔn faga de b'u ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye sunna ni siya ye donc depuis yen i b'a dɔn k'a fɔ ko kɛlɛ in tɛ diinɛ ko ye ala ko tɛ. ok mais ni diinɛ ko tɛ ala ko tɛ mais waati o waati sanga ni waati an b'a ye ni nin ko in bɔra surtout an b'a ye soutien bɛ bɔ surtout silamɛ jama olu kɛn bɛ ka ta ka bila diinɛ minɛn kɔnɔ n y'o fɔ o san dɔ la an y'a ye Mali la yan an ka diinɛmɔgɔw marchera walasa ka soutien apporter zen na fana an y'a ye tuguni o conseil yɛrɛ bɔra ka déclaration kɛ ka se ka nin hostilité ninnu ko a fan fila bɛɛ k'a condamner mais o waati kelen an y'a ye mɔgɔ dɔw fana bɔra ka manifester ka yira k'a fɔ waati tɛmɛnen na ko o conseil tun bɛ a condamner mais k'a ka soutien apporter mais zen na ko a kɛra fan fila bɛɛ la bon est ce que nin ko minnu bɛ ka kɛ jamana ka diinɛ ko ta ka dɔn an bɛ se ka mun décortiquer ninnu na an bɛ se k'an sigi ni mun ye mun bɛ nin ko in kɔfɛ puisque e yɛrɛ bɔra k'a fɔ diinɛ ko tɛ mais ni diinɛ ko nana don a la est ce que an tɛ se k'a fɔ a conséquence fana tɛ se ka kɛ a tɛ se ka gɛlɛya dɔɔni. bon anw ka diinɛmɔgɔw u bonya ban yɔrɔ mais n'a fɔra wagati bɛɛ Tombouctou baton gosira yan ka musow ni denmisɛnw faga maa min sara a ka ca maa 100 ye a attaque senfɛ anw ma ni réunion ɲɔgɔnna ye silamɛ jɛkuluw fɛ ko ka o condamner ko ka sanction ɲini ou bien ka kuma dɔ fɔ ɲinɛ y'a san 10 ye masiba tɛ yen min dalen tɛ malidenw kan an m'o mankan ye o la bon ni Palestine ko waati bɛɛ ni maga kɛra yen de la n'u ma wuli k'an ka marché u bɛ wuli ko an ka do tan an y'a bɔ tan etc kuma sugu bɛɛ b'u da u bonya bɛ an yɔrɔ mais anw ka jamana ni Palestine cɛ kilo 400 ani kilo 900 ni kilo 22 de b'an ni ɲɔgɔn cɛ donc c'est vrai tɔɲɔn bi diɲɛ peuple fɛn o fɛn kan an b'a condamner a ti bɛn an ma mɔgɔ ka taa bin mɔgɔ ka jamana kan
mais anw hami bɛ an yɛrɛ fana na aw ɲɔgɔnna de bɛ ka kɛ anw na o mɔgɔ minnu bɛ anw dala ka anw faga ko diinɛ ko kuma o arabu jamana kelenw de bɛ k'olu financer u bɛ k'a yira ko silamɛw de don mais ne tɛ min fana faamu anw ka silamɛ tɔn ninnu ka taabolo la mais n ko a san joli ye ɲinɛ ye Yemen bɔnbɔ bɛ ka jigin Yemen population kan k'u faga jɔnniw de bɛ k'o kɛ américains ni Arabie Saoudite a ɲɛmɔgɔya bɛ Arabie Saoudite de bolo a san joli ye ɲinɛ ye Syrie jamanadenw u bɛ ka bɔnbɔ jugu bin olu kan jɔn de bɛ k'o nafolo bɔ Arabie Saoudite ani Qatar Libye cili Arabie Saoudite ni Qatar de y'a nafolo bɔ mais pourquoi an ka silamɛ tɔnw ma fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ ko nin bɛ ka kɛ silamɛ jamana dɔ kɔnɔ ko k'a man ɲi pour quelle raison bon an t'o yɔrɔ de faamu kɛlɛ min bɛ sen na diinɛ kɛlɛ tɛ ala ko kɛlɛ tɛ hali n'a y'a sɔrɔ diinɛ ko kɛlɛ don arabuw ni juifuw ka kɛlɛ an ka mun b'o la an fa ka kɛlɛ tɛ an ba ka kɛlɛ tɛ n'a y'o diya u ka bɛn n'a y'o diya u kana bɛn o y'olu kungo de ye an ka mun b'o la an ka mun b'o la e ye jɔn ye Palestine san jumɛn i ye mɔgɔw ye manifestation na ko bin kɛra Mali kan on ne voit pas parce que an ka problème tout concerné c'est pas leur problème donc vraiment ne ma fɛn faamuya o fɛn na Palestine problème min histoire dɔnnen don bɛɛ fɛ Empire ottoman wagati min na fadenya wulila première guerre mondiale hukumu kɔnɔna la les pays de la triple entente c'est-à-dire o ye Russiw ni Français ni Anglais olu ni empire centraux kun karilen ɲɔgɔn na i n'a fɔ Allemagne ni a jɛɲɔgɔnw empire ottoman b'o la empire ottoman de tun bɛ bɛn Turquie Mésopotamie n'o ye bi Irak ye ani Syrie ni Liban ani Palestine o de tun ye empire ottoman territoire ye donc anglais arabu minnu bɛ empire ottoman territoire kɔnɔ n'u tun bɛ Turkiw ka mara kɔnɔ anglais de nana proposer olu ɲɛna donc ko arabuw ka muruti pour que empire ottoman ka affaibli n'o affaiblira Allemagne ka alliance bɛ affaibli donc u ye mankan wuli ka layidu de arabuw ma ko ni empire ottoman binna k'u bɛ u ka indépendance d'u ma mais empire ottoman bannen Angleterre ye arabuw trahi ka Syrie jamana créer ka Irak créer ka Liban ni Palestine ninnu bɛɛ créer o kɔnɔ mais français ni anglais y'o tila u ni ɲɔgɔn cɛ k'o k'u ka colonie ye au lieu k'u ka indépendance d'u arabuw ma donc puisque Europe kɔnɔ tension bɛ juifuw kan u ye promesse di mouvement sioniste n'o ye juifuw ka mouvement minnu tun bɛ Europe ni diɲɛ jamana wɛrɛw la u y'olu fana nɛgɛn k'u ka fara ɲɔgɔn kan u ka tugu Angleterre kɔ pour que n'u fɛnna k'u bɛ état juifu créer donc u ye arabuw trahi ka juifuw sago kɛ Palestine territoire yɔrɔ dɔ k'o diyagoya prévoir ka sɔrɔ ka na ni fɛnkɛw ye juifuw ye ka bɔ diɲɛ fan bɛɛ ka n'olu installé donc a nombre bonyana ka bonya Angleterre ye retiré ONU nana donc k'a fɔ k'u bɛ jamana tila Israël ani Palestine ni ɲɔgɔn cɛ mais u ye plan min proposé o ma bɛn arabuw ma tasuma wulila fo bi o ɲɔgɔn faga ni guerre civile de bɛ sen na Palestiniens caman bolila ka Palestine bila dɔw taara sigi Liban ani fɛn ninnu na kɛlɛ in ye dimension caman ta fo ka na bila ala e ɲɛ bɛ ala ko yɔrɔ jumɛn na kɛlɛ in daminɛ fo a laban. mais ɲangili ta ye mais n'a ma ɲɛ ko Nations Unies an b'a fɔ diɲɛ sɛgɛ tɔnba y'i da don ko in na k'a fɔ ko ka tilanni kɛ nin waati na ko nin ko in sigira k'a fɔ état mais mun de kɛmɛ bi bi na ko o état dɛsɛlen bɛ k'a ko ni état wɛrɛ état dɔ ninnu fana fɛ ko ni kɔlɔlɔ ko hali bi diɲɛ tɔnba min ye Nations Unies olu dɛsɛlen bɛ nin waati na ka se ka mɔgɔw ni départager puisque olu de nana ni nin problème ye. Fɛn caman de bɛ problème in kɔnɔ d'abord américains nana Israël nafa dɔn kosɛbɛ k'u sinsin a kan donc u ka kɛlɛkɛ bere don dans le Moyen-Orient et Proche-Orient donc Israël ko kɛlen bɛ olu nun kɔnɔ si ye dɔwɛrɛ tɛ sɛmɛ jiri de don o jamana ninnu bolo donc juifuw dun jugu fin o ye arabuw de donc n'u nana Palestine état créé a bɛna organiser cogo dɔ la ça va devenir une menace ka ɲɛsin Israël ma alors que Israël
jamana fɛn o fɛn bɛ ka Israël koli a bɛɛ a jugu la jamanaw de. Donc nin problème de bɛ yen américains ni fɛnw da la o de la ONU na Israël ko kuma hali a kuma yɛrɛ hali Israël tɔgɔ fɔli yɛrɛ ye problème ye diɲɛ kɔnɔ tellement que mɔgɔw siranni ma ɲɛ. Ce sont les Américains, les Français bɛ hypocrisie ni fɛn kɛ mais en réalité ce sont les Français sont dedans. Donc occidentaux ka sinsin yɔrɔ de don quoi. Donc Nations Unies tɛna se ka putere ɲɛnabɔ nin ko in na. Sinon Nations Unies ye sariya minnu bɔ o ye ka jamana in partie dɔ de di Israël ma ka partie tɔ parce que juifs min tun bɛ Israël ça ne dépassait même pas 7% de la population. Donc u ye jamananin dɔ créer ka fɔ ka partie dɔ d'u ma partie dɔ di Palestine ma mais Palestinenw ma jɛ n'o ye. Donc u ye bɛɛ bi jama mobiliser i ka côté la. Donc arabuw ka kɛlɛ o kɛlɛ mana wuli pour que ka jama su u bɛna ni diinɛ ko kuma de ye. Donc ko diinɛ de don. Donc juguya min bɛ juifs ni chrétiens cɛ silamɛ cɛ depuis silamɛya histoire la. Donc u y'o histoire su kunu ko ɲagami nin kɛlɛ in na. Donc ce qui fait que à chaque fois Israël jatelen bɛ chaque fois k'u bɛ ka silamɛw de kɛlɛ. Donc olu kɛlɛ in nana ɲagami o kɔnɔ. Donc ni a kɛlɛ wulila dɔrɔn silamɛ jamana bɛɛ bɛ wuli. Israël dangana Israël ye nin kɛ alors que kɛlɛ min don ala ko kɛlɛ tɛ. Et pourtant jamana min ye silamɛ jamana bɛɛw ye n'o ye dɔ ye Makan jamana Arabie Saoudite mais e ɲɛ b'olu la kɛlɛ la wa? U kɔni y'a fɔ k'u ni Israël tun bɛ u ka relation normaliseli min na k'u cɛ bɛn k'u y'o baara jɔ fɔlɔ. An y'o annonce dɔrɔn de mɛn. Mais Israël ka allié ye Arabie Saoudite de États-Unis ka allié ye Arabie Saoudite de. Donc pour quelle raison? Pourtant u ka kitabuw la min fɔlen bɛ kitabuw kɔnɔ n'i y'o lajɛ ni jamana fila tɛ se ka a fɔ k'u bɛ tila ka jɛ politiki sira kan fo ka taa wali silamɛ jamana wɛrɛw kɛlɛ ɲɔgɔn fɛ i n'a fɔ u bɛ ka Yémen kɛlɛ cogo min ani u bɛ ka Syrie jamana kɛlɛ cogo min. O bɛɛ b'a yirila k'a fɔ kɛlɛ in tɛ ala ko ye nafa ɲini de don politiki kɛlɛw de don ala ko tɛ kira ko tɛ u bɛ anw nalomaw de nɛgɛn n'o ala ko kuma ye. Mais est-ce que Arabie Saoudite yɛrɛ ŋaniya ye kɛlɛ bi Palestine yɛrɛ misiri min ni silamɛ caman ka kɛlɛ kun y'o ye Jérusalem misiri. Jérusalem misiri kira ka sanayɛlɛ la ni diinɛ dira a ma o senfɛ a bɔra Makan Al-Kaaba misiri na ka taga seli Jérusalem misiri de la silamɛya tariku b'a lakɛlɛ cogo min. Et puis o bɛ kuranɛ de kɔnɔ kuranɛ suran 17 a aya fɔlɔ o de b'o f'i ye kira bɔra Makan misiri la a ka sanayɛlɛ senfɛ ka taa seli Jérusalem misiri kɔnɔ. O Jérusalem misiri kelen juifs b'u yɛrɛ y'a la bato sira kan chrétiens fana b'u yɛrɛ ye o misiri kelen na fɛ Jérusalem kɔnɔ. Donc ONU tun y'a fɔ ko ka o yɔrɔ in komi kɛlɛ b'o de nɔfɛ ko k'a bila ONU ka contrôle kɔnɔ a ka kɛ sous contrôle international a kana di mɔgɔ si ma. Donc mais sɔn kɛlen tɛ o si ma fɔlɔ. Donc o mankan ni sama-samani bɛ yen ni o misiri libéré la yen yɔrɔ bɛna kɛ silamɛ caman ka hijikɛyɔrɔ de. Silamɛ jamana caman bɛ nin ɲɛsin ye ma ka yen kɛ hijikɛyɔrɔ de. Arabie Saoudite dun ka sɔrɔ pétrole kɔfɛ a filanan ye hiji de. Hiji bɛ nafolo min don par an ala de b'a dɔn. O kɛlen bɛ k'o kɛ sɔrɔ tigɛ. Donc est-ce que ni Jérusalem misiri bilala Palestine sago la est-ce que o bɛ Arabie Saoudite arranger économiquement ani u ka influence la sur le monde musulman. Donc nin bɛɛ de bɛ jate o de la dɛmɛ kuma dɔw bɛ fɔ hypocrisie don. An bɛ Palestine kɔ mais e ka allié ye Israël de min bɛ ka nin ɲɔgɔnna fagali kɛ Palestine kɔnɔna la. Donc kɛlɛ ninnu tɛ tiɲɛ ye quoi. Ok d'accord an bɛ taa hali bi mais sisan ɲan nin ko in bɛɛ est-ce que solution bɛ se ka sɔrɔ parce que fɛn min don a mɛnna an y'a fɔ nin y'a san caman ye o bɛ nin ko in na solution est-ce que bi bi in na an bɛ se k'a fɔ ko fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ nin situation in na walasa innocent parce que presque don o don nin yɔrɔ fila in na i b'a ye k'a fɔ mɔgɔ dɔ de fagara
i mana journal ta don o don i bɛna sɔrɔ mɔgɔ kelen mɔgɔ fila kɔni en moyenne par jour u bɛ faga nin conflit in na solution jumɛn de bɛ se ka kɛ nin waati in na ou bien est ce que solution bɛ se ka sɔrɔ min ye i bɔra k'a fɔ ONU kɔni tɛna se ka ko kɛ ka kɛɲɛ ni puissance ko minnu b'a la k'u bɛɛ kɛra sisan géopolitique intérêt ko a kɛlen bɛ diɲɛ yɛrɛ nana bila puissance yɛrɛ de bolo puissance duuru de kɛlen bɛ ka diɲɛ maîtriser ni min bɛ min arranger don min mais est ce que nin phénomène bɛ ka kɛ fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ a la est ce que ni jamana fila ninnu sɔnna ka sigi ka u ka intérêt yɛrɛ bila en jeu c'est à dire ka fɛnw ka intérêt bila en jeu ka sigi ka kuma kɔ face à face ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn est ce que solution tɛ se ka sɔrɔ nin ko in na. non jufu ni arabu tɛ se ka bɛn fo ka diɲɛ wuli et puis arabu ka kɛlɛ fo saya u t'a dabila et puis o ye kumasuli de ye même arabu masakɛ ka dɔ arabu jamana dɔw bɛ yen a masakɛ yɛrɛ ka taa visite dama na Israël ou bien ka dialogue ko kuma bɔ a da ani Israël cɛ n'i faratila i ka armée b'i faga de. An y'a ye Égypte président Sadat ka fagali ani responsable arabu dɔw ka fagali Israël ko kuma de b'a la. A visite dɔw yera comme une humiliation pour la arabu jamana bɛɛ de ko don jamana kelen tɛ dɛ arabu kɛlɛ in ye siya kɛlɛ de a kɛra siya kɛlɛ arabu ni jufu cɛ ye a dama siya a bɛ n'a fɔ alimanw ni jufu cɛ juguya bonyanen na ka se fo alimanw y'a décider k'u bɛ jufu yɛrɛ de si la tunu donc o ɲɔgɔnna problème sugu dɔ mɔgɔ min ɲɛna ko solution b'o la solution t'a la fo ka diɲɛ wuli solution tɛna k'a la donc problème ye min ye palestinien minnu ye jamana bila ka taa yɔrɔ wɛrɛw la tajuru sara de b'olu kɔnɔ wa fo saya u t'a dabila et puis olu kalenkan don fo jamana in ka segin olu ma surtout diinɛ yɛrɛ sɛbɛnfɛnw na dɔw y'a yira k'a fɔ ko ala silamɛya ka tiɲɛtigiya bɛna sabati ni Jérusalem misiri k'a bɛna bila silamɛw ka mara kɔnɔ nin bɛɛ de prophéties bɛ yen silamɛw dalen bɛ min na fermement fo de ka waleya pour que ka silamɛya ka tiɲɛtigiya to donc mɔgɔ min ɲɛna ko sigi ka fɔ ou bien fɛn wɛrɛ bɛ nin ko nɔgɔya ne ɲɛ tɛ solution na o la pour le moment mais diɲɛ puissances fana bɛ ka a utiliser ka k'u sago ye par exemple attaque laban min ni Hamas mɔgɔw taara Israël ka mɔgɔ 1000 ni kɔ faga comme ça ne b'a dɔn gansan tɛ ko dɔ b'a kɔfɛ peut-être tagalen ɲɛ mɔgɔw bɛna dɔn mun de b'a kɔfɛ mais pour le moment ko jɛyalen tɛ mais ne b'a dɔn nin ye politique de wa ko dɔ de bɛna tuguni na soit nin kɛlɛ in min filɛ nin ye sen na soit a bɛ taa laban Iran wala a bɛ taa laban Liban walima Afghanistan donc nin fɛn sugu parce que déjà Hamas b'a dɔn n'i ye Israël yɛrɛ n'olu ye Israël hali mɔgɔ kelen faga Israël bɛna mɔgɔ hakɛ min faga Hamas ka territoire kan c'est pas petit kuma tɛ nin min ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ ka taa nin bɛɛ mɔgɔ faga mɔgɔ 1500 k'o faga u b'a dɔn k'a fɔ siga t'a la Israël bɛna dugu a karalen don ka dugu ci donc nin ko in ko dɔ de b'a kɔfɛ ko in kɛra dabɔngama de la pour que ka ko dɔ lamaga mɔgɔ wɛrɛw de sigilen bɛ k'o makɔnɔ jamanaw de bɛ ɲɔgɔn na danger de don jamana bɛɛ bɛ k'i ka pion pousser donc ni mɔgɔ taara k'i b'an mobiliser o la an yɛrɛ ka jamana kungo min b'an da la o tɛ dɔnni ye ko ala ko kuma ou bien a donna tan a bɔra tan donc vraiment an kungo ka ca ma ok an b'o kuma kelen na o diinɛ ko kuma in na mais est ce que bi Mali in fana kɔnɔ bi bi in na est ce que il n'est pas tant que jamana ɲɛmɔgɔw ka fɛɛrɛ kɛ surtout an bɛ ka ye escalade min bɛ ka kɛ bi clash min bɛ ka kɛ surtout misiriw ni ɲɔgɔn cɛ maabaw ni ɲɔgɔn cɛ ko maa minnu c'est à dire i b'a sɔrɔ o bɛ misiriw kɔnɔ maa minnu kan ka se ka kɛ misaliya ye ko jamanadenw kan ka minnu lamɛn kunfiw kan ka minnu lamɛn walasa ka se ka diinɛ bato mais bi bi in na n'i ye jateminɛ kɛ avec l'avènement des réseaux sociaux bi an bɛ se k'a fɔ diinɛ ko in kɛra clash de dɔ b'a ta fɔ dɔ bɛ bɔ o b'o kɔ kari o fana bɛ dɔw lagosi donc a nana kɛ sisan partisans yɛrɛ bɛ don o bɛ karisa ka vidéo ta o b'a décortiquer tɔgɔw bɛ ta ka da mɔgɔbaw la est ce que nin escalade min bɛ ka kɛ est ce que an man ka siran ko ɲɛ puisque an y'a ye min ye ale Mawudu la Seku Madame Hayidara y'a fɔ ko fɛn bɛɛ ka jugu ko mais diinɛ kɛlɛ ko ka jugu ni fɛn bɛɛ ye c'est à dire ko trop c'est trop mais n'i ye olu ale surtout ale n'a ɲɔgɔnna min mɔgɔ b'a fɔ a muɲunen don n'i ye nin propos ninnu lamɛn est ce que mɔgɔ man ka siran. bon est ce que nin ye ala ko ye yan ni ala ko don est ce que nin aljinɛ ɲini don est ce que nin bɛ kɛ wa
mais n'i ye nin bɛɛ ye sen na mɔgɔ minnu b'a fɔ ko diinɛ ye ɲɔgɔn kanu ye diinɛ ye balimaya ye diinɛ ye sindiya ye diinɛ ye yafa ɲɔgɔnma ye ni mɔgɔ y'a sen da i kan i sen bɔ a kɔrɔ est ce que ni ala ko don olu bɛ nin kɛ tan wa et puis i b'a dɔn ala ko tɛ mali silamɛw fana ka bɛn o tɛ se ka bɛn parce que fɛn t'u cɛ foyi t'u ni ɲɔgɔn cɛ mais arabu jamanaw de bi ɲɔgɔn na o arabu jamana minnu bɛ ɲɔgɔn na wari b'o kun a kelen-kelenna bɛɛ n'a ka silamɛya don Iran n'a ka silamɛya don Arabie Saoudite n'a ka silamɛya don Qatar n'a ka silamɛya don Égypte n'a ta don Maroc n'a ta don nin jamana si ni si tɛ ɲɔgɔn fɛ ninnu bɛɛ bɛ mɔgɔ ta anw ka jamanadenw na ka t'olu kalan ka na misiri dawulen u ye ka kalanyɔrɔ dawulen u ye ka wari d'u ma donc ka sɔrɔ k'u bila u ka jamana ka intérêt défendre donc ce qui fait que anw ka silamɛya Mali silamɛw n'i y'a ta malien iranien malien saoudien malien marocain u ye malien divisé ta k'u bɛɛ kɛ ɲɔgɔn jugu ye wa u bɛɛ kariyalen don ni se b'u ye u bɛ ɲɔgɔn faa de ni se b'u ye u bɛ ɲɔgɔn ka misiriw ci de o manifestation de filɛ kɔrɔn fɛ marifa t'a la terroristes bolo terroristes ye se sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ minnu bɛ mawuludu kɛ u b'a interdit k'aw kana mawuludu kɛ diinɛ taabolow kɛlɛ de don u ye se sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ maabaw kaburu bɛ yɔrɔ min u b'a ci i n'a fɔ an y'a ye Tombouctou mawuludu interdit mawuludu tɛmɛnen Dili mara kɔnɔ an y'a ye cogo min donc nin kɛlɛ de bɛ sen na donc mɔgɔ depuis i b'a dɔn politiki de don arabu jamanaw ka politiki représentant de don u ka diplomatie représentant de don minnu bɛ ka wali jamanaw ka intérêt de défend donc o sen fɛ u bɛ maliyɛn miliyɔn kɛ ɲɔgɔn jugu ye k'a sɔrɔ si t'a dɔn i bɛ ka ɲɔgɔn juguya kun min na kɛlɛ la kɛlɛ min t'an fa ka kɛlɛ ye an ba ka kɛlɛ tɛ an tilela kɛlɛ tɛ san 1000 2000 kɛlɛw arabuw ni ɲɔgɔn cɛ arabuw ni siya wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ an ka mun bɛ o la mais Mali autorité ta i y'a fɔ c'est là la déception Mali fanga furadama olu de ye ni u ka responsabilité bila ka taa diinɛmɔgɔw ka taa dɔn olu cɛ la ka jamana ta ka saraka u ma jamana policiers bɛ ta ka t'u garder jamana miliyɔnw bɛ cɛ ka tila u ni ɲɔgɔn cɛ jamana mobiliw de bɛ ta k'a bila u ka bolo kan u ye jamana ci o u ye fitinɛ kuma fɔ o u ye jamana jasi kuma fɔ o fanga tɛ se ka kuma donc f'a ko taara ka an bolo dan n'i ma farati k'u condamner ni fanga fɛrɛlen n'u ko ko fanga k'i fa a b'i fa n'u ko fanga k'i datugu fanga b'i datugu donc fanga ye hali a ka procureur labila a diinɛmɔgɔ dɔw ye donc ni jamana kɛra o jamana façon ye ça veut dire que don dɔ ninnu bɛ jamanadenw bila ko la o don de bɛɛ bɛ nimisa munna an y'a sigi mais n'an bɛ jamana kɔnɔ an bɛ état de kɔnɔ est ce que pour que ka se ka nin parce que escalade ninnu bɛ se ka est ce que pour que ka se ka escalade ninnu éviter pour que ka fitina éviter est ce que nin waati in na il n'est pas urgent que jamana puisque sisan an bɔra k'a fɔ loi cybercriminalité nin bɛ ka ta c'est vrai a bɛ ka ta mɔgɔ minnu kama diinɛmɔgɔ kɔni t'a la fɔlɔ mais bɛɛ bɛ réseau in kan mɔgɔw kɔni bɛ k'a minɛ hali n'a sɔrɔ mais est ce que il n'est pas temps ko mesure fana ka ta ni ko in kan même kutuba minnu bɛ kɛ bi na parce que kutuba nin bɛ lamɛn de ka alimenter n'i ye jateminɛ kɛ kutuba nin de bɛ ta réseau kan o de bɛ tigɛ an y'a ye kɔsa na alimami dɔw yɛrɛ bɔra k'a jira k'a fɔ ko ayiwa ko plateau kan minnu bɛ taa ko sigi diina ko ka min to ka kuma ye ayiwa ko n'i y'a y'o ka kuma ta ka bɔ a place kɔnɔ c'est à dire a droit b'u bolo k'u ka kuma lasigi kɔrɔ ye ko ka plainte déposer i kan ni kuma bɛɛ bɛ k'a fɔ a dun bɛ taa bila réseau de kan aw de ko a kana commenter parce que bɛɛ bɛ ni kuma fɔra ka ban bɛɛ b'a commenter i ka faamuyali de kan. n bɛ min f'i ye Mali fanga ninnu ye saraka de bɔn a kan wa ninnu ye fɛn o fɛn k'a la o ne kɔni t'a dɔn mais n'u ye plainte k'i kan hali galon na i sigi a kan fanga bɛ t'u dɛmɛ dɛ wa u bɛ kiiri tigilamaw sɔrɔ k'u sen da i ka tiɲɛ kan k'i kɛlɛ ka d'u ma a ɲɔgɔnna caman kɛra yan e ye cybercriminalité ko fɔ ninnu bɛ kuma min na maa o maa y'a fɔ a bɛɛ ma taa kaso la sariya danya de bɛ yen wa sariya bɛ yen o mais pourquoi a tɛ ka boli u kan u bɛ ka min fɔ jɔn bɛ se k'a ɲɔgɔn fɔ mais pourquoi a tɛ ka boli u kan c'est ça la question pourquoi donc jamana minnu bɛ k'o alimamiw sara n'u bɛ k'o jamanaw ka intérêt défend est ce que diinɛ ɲɛmɔgɔ a bɛ ku i la kana jɔ misiri la ka kuma fanga kan ye a tɛ ku i la o
a tɛ ko makan alimami n'a ka kuma fanga kan wala a k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ a k'a fɔ ko jamana fanga ye nin kɛ fanga jɔ t'a la ou bien a ye sabali a ye nin dabila a tɛ ko la o k'a kɛ fɛn o fɛn y'a kɛ o bɛ kaso la wali lahara fɛn o fɛn y'a kɔrɔbɔ Iran bɛ ten Maroc bɛ ten Algérie bɛ ten Mauritanie bɛ ten a tɛ ku i la mais ni jamana kɛra batɛmɛsira ye u tigɛra fanga la donc min y'u diya u b'a kɛ c'est pas un problème donc n'a wolola min na on verra. Ok, d'accord. An bɛ taa hali bi mais jan nin waati in na c'est vrai an tɛ se ka kuma ka sɔrɔ dama don an yɛrɛ ka ko la parce que an y'o de fɔ ni i y'a mɛn k'a fɔ ko i bɛ taa maa wɛrɛ dɛmɛ k'a ka bugu tasuma faga o ka sɔrɔ tagama wuli e yɛrɛ ka bugu la an yɛrɛ ta b'an kunna yan an ta kalayalen don fo k'a fɔ a ka kalan bi an bɛ niveau min na bi jamana kalayalen don sabula ka kɛɲɛ ni wulikajɔ minnu bɛ ka kɛ nin waati in na an y'a ye MINUSMA est-ce que an bɛ se k'a fɔ MINUSMA ka communiqué laban minnu bɔra ka kɛɲɛ ni emprise ninnu bilali est-ce que an bɛ se k'a fɔ MINUSMA bɛ dɔn ni dɔngɔma de ma nin waati in na parce que an ye titre dɔ ye min ye Cheikh Daniel ka titre ale y'a jira k'a fɔ MINUSMA mɔgɔw y'a jira k'a fɔ ko emprise ninnu u bɛna bila ka kɛɲɛ ni waati min yɛrɛ kun fɔlen ko parce que ko in bɛ cogo min hali u ka minɛnw dɔw bɛ yen k'o bɛna obligé k'olu jeni pour que u ka se ka yɔrɔ ninnu bila est-ce que bi an bɛ se k'a fɔ MINUSMA bɛ boli dɔ de kunna a tɛ min sɔn kan dɔn ka kɛɲɛ ni poste kura min taara faamaw fɛ. Bon c'est-à-dire que n'i ye MINUSMA ka communiqué ninnu lajɛ ONU b'i ka jamana kɔnɔ a b'i ka jamana ci de minɛn minnu bɛ MINUSMA bolo ɲɛ tɛ se ka d'a kan Mali fanga yɛrɛ tɛ MINUSMA ka minɛn dɔn mun de bɛ MINUSMA bolo parce que bɛnkan minnu b'u ni Mali État cɛ n'o ye SOFA ye o tɛ Mali État permet k'u jɔ k'u ka minɛnw f'u ye donc bɛnkan de don u taa i ka jamana fɛn o kɔnɔ a bɛ accord de signer min ye SOFA ye a SOFA kɔnɔ kuma a tɛ fɔ jamana janfani bɛ daminɛ yen de mɔgɔ caman bɛ nin ko tulu da IBK kunna IBK nana sɔrɔ MINUSMA bɛ Mali la élection kɛra ka MINUSMA to Mali la transition de nana n'a ye n'o ye 2012 transition ye Amadou Aya wagati donc u y'a fɔ fɔlɔ ko gɛlɛya donnen bɛ olu ka baara la lakanabaliya tension wulilen bɛ fan bɛɛ k'olu ma d'a la k'u bɛ se ka taga ka bɛn ni waati ka bɛn décembre kalo tile 31 ma mais kunun u ye communiqué min bila u ko in cɛjuguyara ka se hakɛ min na k'olu ma d'a la ko hali novembre tilancɛ b'olu sɔrɔ yan e bɛ mun faamu nin na k'u ka convoi dɔ de bɛ yen min kan ka bɔ Gao ka taa Aguelhok ni Tessalit ani Kidal ko ka taa minɛnw cɛ ka segin ka na n'olu ye fo Bamako e m'a dɔn nin ye kabako ye u ka minɛnw taara ka bɔ yɔrɔ bɛɛ la i ma nin ɲɔgɔn kuma mɛn u ye bɛɛri bila i ma nin ɲɔgɔn kuma mɛn o kuma mun minɛn bɛ yen Tessalit dugu fitinin Aguelhok dugu fitinin mun bɛ yen ko o tɛ se ka déplacer fo mobili wɛrɛw de ka bɔ Gao ka t'o nɔfɛ ka tila k'o sɛnsɛn ka segin tuguni Mali ye armée ko non anw bɛ opération na zone in kɔnɔ komi aw yɛrɛ ko insécurité bɛ yen situation sécuritaire t'a permet aw ka minɛnw ka na a ye to yen fɔlɔ nka siga kɔni tɛ min na décembre kalo tile 31 o b'a sɔrɔ aw bɔra yan anw tɛ hali tile 1 délai accordé aw ye c'est votre problème donc ils ont changé maintenant minɛn minnu bɛ Aguelhok Tessalit ani Kidal k'u bɛna obligé ka tasuma don a la k'a jeni ka sɔrɔ ka bɔ fɛn min b'u bolo yen a tɛ se ka ye o n'a yera tɛgɛ la Maliens bɛna dɔn en réalité MINUSMA ye fɛn min an bɛ mankan fɛn fɛn la mɔgɔw bɛna dɔn mais avant ça u yɛrɛ da ma fɔ k'u bɛna jeni yan mais minɛn minnu déplacera douansan n'olu kun kan ka na Bamako u y'a kɛ su fɛ k'a sɔrɔ u ma sécurité ɲini Mali fɛ pourtant MINUSMA bɛ Mali ka sécurité de kɔnɔ Sévaré avion filɛ i kɔrɔ ye ils n'ont pas demandé u bɔra su fɛ mais o mobile ninnu kunbɛnna sira la ka tasuma don u la k'u jeni terroristes fɛ
o kuma mun de tun bɛ minɛn ninnu kɔnɔ mais minnu déplaceli kɛ bɛ problème ye u yɛrɛ b'a la k'u yɛrɛ bɛna jeni donc ça veut dire que terroristes ye service rendu MINUSMA ma douanza qu'on va déplacer donc comme o ɲɛ tɛna sɔrɔ nin yɔrɔ in na parce que armée n'a ka avion ni drone bɛɛ déployé bɛ Tessalit Aguelhok Anefis zone bɛɛ la donc u yɛrɛ ko puisque u tɛna se ka taa n'a ye u b'a jeni. mais ni nin bɛɛ jateminɛ sisan ni tension parce que hali kunu jite la an y'a ye k'a fɔ ko min ye mouvement terroriste k'u ye Mali ka vecteur aérien dɔ bali ka jigin min ye piste kan mais ko an ka vecteur aérien sera k'olu neutraliser pour que vecteur in ka se ka jigin ka taa nin waati in na Kidal yɛrɛ est-ce que an bɛ se k'an sigi n'a ye k'a fɔ Kidal bɛna kɛ bataille ultime ye puisque armée reconstituée an y'a ye ministère des affaires étrangères yɛrɛ ye note dɔ bɔ note d'information dɔ bɔ yan'u cɛ a ye corps diplomatique accrédité bɛɛ fana reçoit min ye a ka département kɔnɔna na k'a jira k'a fɔ MINUSMA bɛ baara min na baara min de don c'est à dire jɛlenya t'a la parce que fɛnw kan ka coordonner communication de kan ka kɛ mais nin waati in na an ka armée constituée minnu yɛrɛ bɛ yen ko o encercler bɛ SEMA mɔgɔw fɛ minnu an bɛ se k'a fɔ olu kɔni bɛ yen bɛɛ b'a dɔn olu kɔni taara cogo min k'a sɔrɔ kɛlɛkɛminɛn kɔni ɲɛnama t'u bolo ko bɛ se k'u défendre n'u ye mais nin ko in bɛɛ est ce que an kan ka kɛrɛn bi bi na k'a fɔ Kidal bɛna kɛ bataille ultime c'est à dire an sigilen bɛ k'a fɔ a bɛna kɛ cogo min a tɛ kɛ Kidal kɔni bɛ minɛ ni mugu ni kisɛ de ye maintenant nin ko in n'o fana nana minɛ ni mugu ni kisɛ ye bi bi na accord ko in bɛ kɛ cogo di a bɛ bin ji la de ou bien sisan an bɛ se k'a fɔ accord yɛrɛ tɛ parce que tension min bɛ yen accord ko kuma tɛ hali n'a sɔrɔ gouvernement bɛ ka jira k'a fɔ hali bi olu bɛ accord ko kɔnɔ. gouvernement m'a fɔ u bɛ accord kɔnɔ dɛ. gouvernement ko ye accord in u bɛ accord in waleya ni mɔgɔw ye minnu sɔnnen bɛ a ma donc accord tɛ yen o accord tɛ yen il y a très longtemps min bɛ yen o ye rapport de force de ni min sera min na c'est pourquoi Algérie min ye accord yɛrɛ application garantie politique ye nin bɛɛ bɛ sen na e ye Algérie kumakan mɛn ça veut dire que accord tɛ yen communauté internationale ye garantie de mise en œuvre ye olu tɛ ka kuma nin ko in na parce que accord tɛ yen olu bɛɛ jigi dan b'a kan de u ye dɛmɛ sugu bɛɛ dɔn pour que ninnu ka Mali ta k'a pɛrɛn donc n'o kɛra u bɛ négociation kura imposer Mali kan u bɛ sɔrɔ ka don yɔrɔ sɔrɔ. est ce que négociation est ce que o tɛna taa ni partition yɛrɛ ye sisan parce que n'i ye ministre des affaires France ka ministre des affaires dɔ y'a jira k'a fɔ muso Florence y'a jira k'a fɔ ni ko la répartition du Mali risque de se faire. oui Sébastien Lecornu. voilà ministre des armées. voilà o min bɛ nin kuma min fɔ est ce que an ka man ka siran puisque an b'a ye minɛn minnu bɛ ninnu bolo est ce que nin ko in man ka mɔgɔ jɔrɔ. non en réalité ni combat kan ka kɛ Kidal n'a cayara 2 heures de combat don. cogo di. capacité foyi tɛ ninnu ye min b'a to k'u bɛ se ka jɔ armée ɲɛ convoi bɔra Gao fo ka na Anefis ka dugu minɛ u sera ka mun kɛ o la u bɛna leere gosi u bɛ taa yan mɔgɔw papa mais e m'a ye Mali centre la o kibaruya dɔgɔyara kosɛbɛ. Burkina fan ye o kibaruya dɔgɔyara Mali yɔrɔ tɔ ninnu bɛɛ la o kibaruya u bɛɛ de yɛlɛla parce que se kɛra u ni ma u ni ye Kidal in de problème in ju Kidal in de don il faut que solution ka sɔrɔ o de la donc ni se b'u ye an kun tɛ se ka tile kelen kɛ Anefis donc u ɲɛna fana Tessalit Mali sɔrɔsi minnu nana Anefis olu de bɛna avancer ka taa Tessalit base nɔfɛ mais an ka mɔgɔw nana avion de la hali bi avion fila taara ni mɔgɔw ye mɔgɔw ni matériel ye tuguni ka fara tɔ minnu bɛ yen ka fara olu kan donc o fana kɛra surprise ba y'u la donc sisan a tɔ ye Aguelhok ani Kidal dugu kɔnɔna donc MINUSMA kan ka taa le 15 novembre mais u yɛrɛ bɛ k'a fɔ k'u ma da la n'olu bɛ kɔnɔ k'o bɛ taga donc siga foyi t'a la nin ko in kɔni ye Ala ye nin latigɛ à partir du 1er janvier ni Ala sɔnna ma o b'a sɔrɔ Mali dugukolo fantan naani bɛɛ lajɛlen kɛra Mali jamana ta ye Mali drapeau de bɛ de Kayes jusqu'à Kidal ni Ala sɔnna. ok n'a sɔnna i bɔra k'o kuma min fɔ nin waati in na mais est ce que nin ko in min bɛ ka kɛ an bɔra k'a fɔ hali bi n'i ye jateminɛ kɛ gouvernement kɔni b'a jira k'a fɔ o ni terroristes de bɛ ɲɔgɔn na mais le fait que SEMA mɔgɔw ka bɔ ka tila ka nin manifestation kɛ ka jira k'a fɔ olu de bɛ nin ko in kɔnɔ est ce que sisan nin ko in fana puisque déjà olu yɛrɛ ka maa minnu bɛ Bamakɔ caman ye désolidarisé k'a fɔ ko o t'u yɛrɛ ye u ka baaraw kɔnɔna na est ce que o fana tɛna na baara gɛlɛya SEMA bolo puisque u ka alliés politiques u ka cerveau minnu tun bɛ réfléchir minnu tun bɛ kuma o tɔgɔ la olu bɛɛ y'u désolidarisé bi. non en réalité SEMA yɛrɛ ko bannen don SEMA tɛ yen o y a de SEMA ye il y a de détruits là de SEMA minnu bɛ ka yira ko SEMA o ye branche politique dɔrɔn de
sinon a kɛlɛ sɔrɔsi ye yadi n'a ka mɔgɔw de olu détruilen bɛ bi u ka kɛlɛcɛ ɲɛmɔgɔ a tila bɛɛ fagara Kidal problème in fana dɔ wɛrɛ tɛ a tɛ kɛ ko population b'u fɛ population ma deli ka kɛ ninnu fɛ c'est-à-dire famille kelen de masiba filɛ nin ye Mali kan n'o ye Intala ka famille ye Kidal o masiba de filɛ nin ye par exemple famille ye nin famille kɛn bɛ ka ko min kɛ Mali la Yadi ninnu bɛɛ y'o famille mɔgɔ de Algabas ninnu bɛɛ y'o famille mɔgɔ de u kɛlen bɛ k'u tila bolofara quoi c'est-à-dire Paris bolo 6 fo 7 n'a man ca o ye c'est-à-dire Amenokal bɛ yen dugutigi yɛrɛ bɛ yen Mohamed Intala de bɛ cɛkɔrɔba ninnu na bi ale bɛ CNT kɔnɔ RPM député kun don sani transition ka na donc ale bɛ Mali ko la donc il fait comme si a bɛ Mali fɛ il est malien il est républicain a bɛ ka faso nafolo cɛ ale dɔgɔninw n'a kɔrɔw Atayib Agintala ONG bɛ o bolo millions ni milliards ni fɛn fɛn bɛ destiné ko Kidal population ale ka ONG bɛ k'o gérer taa ɲininkali kɛ population na Kidal n'a hɛrɛ den kelen b'u kan donc ale ye humanitaire ye o wari ninnu bɛ bɔ minni ni minni ka na d'u ma n'i ye nin se i bɛna faamuya nin ko in bɛ ka financer kɛnɛma mɔgɔw fɛ sira minnu fɛ o fana frère wɛrɛw Iyad Agali ale ye chef terroriste Algabas Agintala ko Haïstoya o ɲɛmɔgɔ ye ale ye branche militaire o bɛ CEMA kɔnɔna la même famille branche wɛrɛ bɛ yen Agbibi ale ye négociateur ye ni o tubabuw ka otage min taara ou bien Mali responsable min taara otage la donc wari bɛ di ale de ma ale bɛ taa négocier ka otage libérer o nafolo u bɛ taa n'o fana ye k'u ka activité continuer c'est la même famille c'est une famille maa o maa ye nin famille sɔsɔ u b'i fa adama fanga de ye nin famille coro parce que Moribo tubabuw nalen u ye Menaka Firun ka famille mɔgɔw u y'olu de détruit parce que olu ye tubabu kɛlɛ ka sɔrɔ ka fanga di ninnu ma Kidal olu ka yɔrɔ tɔ o gɛlɛya de bɛ Menakakaw ni Kidal ka ninnu cɛ il y a un fond historique qui est derrière ça donc o privilège mun tun b'u bolo jɔnya wagati la Moribo kile nalen Moribo kile de y'o ban mais adama fanga nala ka na o segin a nɔ na ka tila k'i sinsin o kan maa o maa tɛ adama ye feu vert bɛ ninnu bolo u b'i fa walima u bɛ dugu bila donc Mali nord ça y est Mali rébellion histoire n'i k'i b'a fɔ i dusu bɛ kasi quoi malheureusement. ok an bɛ bɔ ni min ye sabula waati bɛ ka surunya Augustin bɛ ka yira k'a fɔ waati sera an bɛ bɔ ni min ye ni waati n'an kun y'a mɛn k'i ye gɛlɛya fana sɔrɔ surtout mun de donna i ni CEMAC mɔgɔw cɛ fo ka taa plainte déposer kan fo ka taa tribunal la mais an y'a mɛn k'a fɔ procureur affaire est classée sans suite. Oui, bon, i b'a dɔn CEMAC tɛ a bɛ i n'a fɔ 2021 Diko ye donna denw kɔrɔ cogo min k'u ka plainte kɛnɛ kan o fana tun ye bɛnbɛnbɛn dɔw ye ne gundo min tun b'o kɔrɔ n y'a révélé cogo la a ko kɛbagaw yɛrɛ dabali banna devant le procureur mais cette fois-ci CEMAC taara glisser o kɔrɔ ko ne ko CEMA min bɛ nord la ani olu ko lien b'u ni ɲɔgɔn cɛ ko u mago bɛ Abdalou la donc u yɛrɛ ye réunion min kɛ u ka siège la a enregistrement audio n y'a kɛ clé kan ka taa di procureur ma il a classé le dossier mais ni nin ko sugu bɛ jamana kɔnɔ ni lien sugu établi la mɔgɔ dɔw ni ɲɔgɔn cɛ ko non ko mɔgɔ dɔw de nan'o proposer ko la CEMAC a juste pris acte c'est l'excuse qu'on trouve pour que CEMAC kana poursuit ani fɛn ko dossier classera donc ni dossier classera c'est pas un problème ne kan ka min kɛ fasoden ɲumanya la n y'o kɛ et puis Mali fanga fana ka position de ye nin fana ye a ko ka bila tan c'est pas un problème n'a sɔrɔ ne de tun ko lien de établi la ko ne ko dɔ tɛmɛna ne ni CEMA mɔgɔw cɛ ɲanguma an bɛ kuma wɛrɛ la dɛ ɲanguma ne minɛnen b'u bolo donc encore une fois pour te dire que Mali jugu kana farati k'u kɛlɛ parce que Mali jugu bɛ fo niveau min Ala dɔrɔn de b'a dɔn n bɛ se k'o de f'i ye quoi. ok d'accord kumakuncɛ kuma sabula waati sera. an ka dugawu kɛ jamana ye ka ŋaniyaw kɛ kelen ye ka ɲɔgɔn dɛmɛ pour que an bɛ bɔ nin problème kɔnɔ an bɛɛ ka hɛrɛ b'o de la. ok an bɛɛ ka hɛrɛ b'o la an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn
sabula ni waati na ne ni n ka fulakɛ an de tun bɛ jamukan na yan ni waati na a ye n y'a fɔ a ye n ko n'a ye fula yɔrɔ o yɔrɔ n'a ye dɔgɔnɔ yɔrɔ ye o b'a sɔrɔ fula dɔ b'a kɛrɛfɛ ale yɛrɛ bi a cɛ parlenba de b'an ka fɛn na yan bi donc i balimamuso dɔ de ye nin kɛ yɛrɛ ni ye fula ye yɔrɔ o yɔrɔ i b'a sɔrɔ dɔgɔnɔ kɛ bɛ ka a kɛ bɛ dɔgɔnɔ dɔ ka gɛlɛya bɛɛ fo ka bɛɛ waliɲuman dɔn nin waati na an tɛ bɔ ka sɔrɔ an ma Dubai Mall fo min ye Mamala ye an b'ale fo nin waati na min ye an ka Kante Dr Kante Kalajata la ani Mariko Ismola an b'o fo nin waati na ka yira la k'a fɔ nin kɔni ye kuma ye aw sera ka min sɔrɔ waati kunguru kɔnɔ nin de kɛra aw garisɛgɛ ye donc nin waati na an bɛ Hawa Sise ko Sevare n bɛ Yara Munkoro ye Madu Jɛmɛ Bayangara min ye an ka Bayangara gouverneur ye Elbechir an b'ale fo nin waati na ani ne yɛrɛ kɔrɔkɛ ɲuman Umar Gindo olu bɛ Bayangara gouverneur la olu yɛrɛ bɛ wulikajɔ kɛra walasa lakana min bɛ ka ɲini o ka se ka sɔrɔ an b'o fɔ o la kosɛbɛ ka ne yɛrɛ min ye ne tɔntɔn ye nin waati na fɔ commune de Jaminati kɔnɔ le maire Seydou Kelepili an b'a fɔ an ka directeur min ye Ala ye Jabkile an b'ale fana fɔ a bɛ se ka lafiyabɔ la nin waati na ka yira la k'a fɔ ni Ala m'an ka jɔnya juru jira an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan mardi wɛrɛ nka an tɛ bɔ kuma na ka sɔrɔ an ma an ka technicien waraw fo min ye an yɛrɛ ka sɛgɛnbali ɲinanbali min ye l'imperturbable Augustin an b'ale fo l'autorité morale ale yɛrɛ ko Augustin c'est UCBI je crois n'an b'ale fo nin waati na min ye a kɛrɛfɛ min ye Yusu Sangare an b'ale fana fo sabula olu de bɛ kumaw ani jaw sigi ɲɔgɔn kan walasa aw ka se ka o sanima ka se ka d'aw ma min ye fiɲɛsuru sira fɛ Aboubacar Traoré Grand Bey an b'ale fo baara bɛɛ kun kalifalen bɛ mɔgɔ ma o ye kɔrɔbɔrɔkɛ faama ye Atara Aliyu Mayiga an b'ale fo nin waati na k'a fɔ aw kan bɛn mardi wɛrɛ min ye ne yɛrɛ ka kalanden Umar Traoré